n ba fo kuyana karanwgɔ a ye ala le deli denkɛw la ala de denkɛw dama morow bɛɛ min bi o bɔlasow kɔnɔ u donna kungow kɔnɔ balmakɛ dɔl yɛrɛ bɔla mi dɔl yɛrɛ kunbɛ mi i kun baa fi ka kumaw na ka cɛya ko dɔni bɛ burusi e kɔnɔ mutarani dɔne duguba kɔnɔ dɔni bɛ bune a bekaa buneyeilden bɛ tnormuyaadws bnbtɔ gɛlɛ iy kuyaradey kuyna dugukolo ka ma fo i tɛ sa ala tɛ sɔn fiu k' i faga ka bana demi tui kan i mɔgɔ min ka ɲanamaya lafola ibolo i mɔgɔ min ka ɲanamaya cɛni ibolo iɲɛ ku yana karanmɔgɔ de nɲɛ ku dogokolo no. kan ala bi sɔ k'o siriw k'o tigɛ ka bui la ala bɛ sɔ fo ni yiri Balmange. kɔnɔ

Ibrahim Berthe, <laughs> kalou Berthe korake, ale kwenye donso de. Kon bolo flabe, douma djen donso yi, donso den de flene avi kwa nga kwenye fe. Anga dwen don, don doudoudou. Ne fa korake, donso kondou. Nye san, woro de ka bolo, iri kalanina kamba. Kwenye na krem gwo de, bola kamba kana siki kwenye nan, Miyan ala ya, na itala ne siri awosirafi, na igoki ibi temelokunye na karamgodin siri awosirafi ebe ta jole nsoroyi ya osira kan yi, yiri kan yi. Ayi yiri la mawaule, ayi mawafu haka ni yiri, ayi slit ka abu la ni yiri, ayi garsike yiri ni yiri, yiri.

Ike la fen goro bayi wou, Iyre yi demseni wou. Fen fè man a fè ati tu yi konon, A ka atubi, katu, e bi, la jati kama yi kan ki yire. Nèren la don yi idrisan fòs wote gi. Ebi idrisan nashibon, Bi wolon vla ni wolon vla, Aken nèren la don yi ka atoubi katouwa mi. Ebi la fen bloye hak li kou la, Depè la mi yalan yi dan, Ema dene la fen bloye yeah, hak li kou la. Han li yi bun, han li bè ni yi korofo yi kofè, i baa kibɔro ya mɛ nɛrɛ ladɔn ai r a yi ka yirifɛ niawʋ garisigai bɩ naala sɔna ani ce